Mijo. Era tudo. Ah, era tudo de anya be muna. E batam. Ne batam miwa. Ebe na nyinga ne tawralla. O mune be nya sirala. Fibi parki be bo gibi e afonena. E ne wuli afonena yina bo. Ayi kuma bana so. O kuma da jago sare ne ga afo enya na ko ne na bo. Ne kan tawram na ne kan o fe enya na. Ha? Ebe bo ermi ja. Wa ibe donso ermi ja. Don woro ebe bo ebi sarane la ebe fen fane nyena. O ma ga nyina ga fone chera mijo. O ba bloquer ne che. Est-ce que kungolo kan ide ni che ne fane musoro yoro mana ne chake ne be taga yino. E pi ne yi bla baram na e o nyena bo. Ne ma fokiya kan ada ibam so nyena finuko la. Ha? Ima klo la fole be ni ida do nga bolgo kuma la ida bo la de. Oni bolgo te nyonsa ana fina mo wasi jodo no kona. Ya gi sigi me na mi fi ga la me. Désormais te fait ga boka so mani wuli ga ni fone na. Est-ce que be ga fo mo? Aya bana ku. Wallahi bile fa be fe ga wuli. Fe me mi ga tata beta. E bra yino woni di furu bana. Wallahi bile. E bra yino ko woni di furu we bolgo de furu ga to se du wona. Et alors? Ne ga mwe. Ere ne furu ko jume sa. Mume. Non, tiens la mijo eta tara ga fona. Hein? Allah. Donc fibi ne da wa ko no ne be bo ne ba ketan do en ne client. En ni ne client ni ne sigi so na ga nyara ga anta ga nyara la eli ame balwa. O kuma ga nyina ga fuge muso furule na. Na ma nyebi senta ga bla daina. Fo ga soro ne ba kala ma folo. O kuma na ebe ga filia. I hakili bala wakati mna inne nyogo yi kare konnala. O kuma na nyina na ene soro chuga mina. O wakati umatema wa. O wakati umatema. Sisa o ma tigite la sisa. Ko tigi wa. Ne tigiti yere. Waneti bolo jonya la fana. Ya mea. Furu de bi inneche. Mi kadine ne borike. Wala. Non, tiens la tête malata. Eh mijo, tiens ina to ko jugara de. Donc ça ebe bo to mi ja. Au contraire ere nyinana. Ere nyinana au contraire. Itara ne soro chuga mina mfe no ikwan bado yoro. Ntoro le nte erm kadie me bo wa erm kadie me donso. Wamba keti ntoro mi kadine ne borike. Mungera. Donc al ne furu la be continuer nori. Awo. Mungera ala kana furumuso shige ne kona mijo ne tumege mo gomi eto yi abeni ala ti yem bla mine o kono ke ne boro kono bona nya ne ga tan tono problème bare be du kono bi de aga du kono o du yemu problème ne kuma yin fon dogoni nui donc no kumara vraiment u ma fam keren yara dara yara ma fam ya kusebe fo akera mangando e du kono donc ma tara soro am o mangani la donc musoro ba fene dimina yayi vraiment ne koni ne ta do ne na fin de ke ta do na fin ke amande musoro ba ka dimi nga abe ke tugodi ne be ga kuma ndogonu fe atega famia finalement ta do mina munke nyeni ko infam aw baka dimi wati kodo adusube kila ka da kofe nga eni dogonu ka koina ere be ke mugo e mimbi adusuda ka da kan e ka famu sembe yoro mina ulu ka famu masei folo donc emiye koroy kuma be e de ba nyini ka fenfo ye obesi ka min fam wala sa ko inka do hakli fe tono ika kuma la tegete ne ko ne hakilla ibe fenfo mai mamu ma fe ka fen famia ngani be ka fenfo mamu ta fe ka fen famia o sike kumbe fenfo li lablia kuma te kuma ne te ka mun fon dogoni nunu yasa obesi ka famia to go amna mais dara yɛrɛ tɛ ka ne lamɛn genre ta ka wusa dɔɔni dara in ne tɛ ka ne lamɛn vraiment o kɔni o fana man ɲi dɛ c'est vrai ne de du kɔrɔbalen du kɔnɔ mais ni n tɛ ka lamɛn n bɛ mun fɔ n bɛ mun kɛ tiɲɛna a ma nɔgɔ dɛ i ka i b'i dɔgɔninw cɛ ma ka kuma n'u ye o tɛ k'i faamu i ka hakilinaw kan tiɲɛ don a bɛ mɔgɔ dusu bɔ nga kɔrɔya tɛ di mɔgɔ ma gansan dɛ n'a fɔli ma ka ban ko e de ye du kɔrɔkɛ o b'a yira doni bɛɛ bɛ e de kan n'a ma ɲɛ doni bɛɛ bɛ e kan kuma bɛɛ de bɛ kɛ maa ye min bɛ na ni bɛn ye
mais e manga na ni ko ye min b'a to ni manga me wuli o tɛ se ka kɛ togo si la fiyewu f'e k'i da u mana manga wuli togo o togo e de ye kɔrɔbalen i da n'i sɔnna dali ma tagalen ɲɛfɛ o bɛ ko in faamu. Ayiwa tɔnɔ n'i ko ten vraiment ne kɔni ne tun bɛ fɛ ka ko in bila ne tun tɛ fɛ ka n da don ko in na yɛrɛ bilen parce que i yɛrɛ ɲɛ bɛ kow la dɛ nka n'i ko ten n bɛ n seko kɛ. U b'a fɔ ten koyi ko ko o ko n'a bɛ diya a daminɛ gɛlɛya b'a la dɛ n'i ma se ka gɛlɛya kun fiyewu nɔgɔya min bɛ kɔfɛ o tɛ ye o sababuya la i ka se k'i yɛrɛ minɛ togo bɛɛ la ka to k'o n'u hakili yira ɲɔgɔn na dɔɔni don denmisɛnninw de don kuma bɛɛ n'a kuma bɛ kɛ i b'a ye a bɛ don hakili fɛ dɔɔni f'u yɛrɛ b'a faamu. Ayiwa n y'a faamuya tɔnɔ ne hakili la a ka ɲi n y'a faamuya. ne ɲɛ bɛ e la togo min na dɛ e bɛ k'i fa ka sira de taama o k'a d'a kan e fa kun ye mɔgɔ ye diɲɛ den na k'a to yɔrɔ la mankan tɛ wuli wa e de b'o jɔyɔrɔ la. O don na e ye kuma min fɔ ne ma ne yɛrɛ b'a la yamaruya a ka taa b'u ka so ne hakili o tɛ baasi ye o a bɛ ka taa bɔ a ba de ne kɔni ne ma juguman yɔrɔ ye o si la. Juguman t'a la ne bolo ne ye muso furulen ni ne nana e ka cɛlasigi de la tiɲɛ ne ta kun y'o ka so nka a kan k'a nɛmɛ même hali dɔgɔkun kɔnɔ ne de man ka tɛ ka taa don o don a ka so i ye ne kɔrɔkɛ o de y'a to ne bɛ ka na kuma i ta la n'o tɛ ne ye mɔgɔ camanba de ta ye ne ma sɔn ka n da don o la ne kɔni tɛ dɔ yɛrɛ f'i ye fɛn min ye ne ninnu ka so tagali ne da tɛ don a la bilen o ne ko i ma ko ne da t'a la wa ne da tɛna don a la bilen. N y'a faamuya mais o don e dimini da la o. Ka dimi? Awɔ. Ne ma dimi ne ko dɔrɔn de ko n da t'a la n tɛ ne ma foyi. Ok problème t'a la n'i yɛrɛ ko ta. Tanti ani tile baasi tɛ yen baasi foyi tɛ yen an ba ne dun ɲɛ famara k'e ye so dɛ. Walayi foyi tɛ yen. Tanti sabali sa o t'a la mun de bɛ yen n'a fɔra e tɛ se ka dɔgɔkun kɛ fiyewu k'e tɛ se so n tɛ ka i ye so. Walayi n den de aw ka denni min bɛ yen. An ka denni. Aw ka muso min denni cɔrɔgɔlenni min bɛ yen. Mijo wa. Hali a tɔgɔ fɔli a man di ne ye. Tanti o t'a la Mijo ye mun k'e la. Ne de ma Ala minɛ n ko n bɛ nin lasigi k'a nin ladi wa. K'a ka fini don cogo yɛlɛma. K'a ka mɔgɔ bonya cogo yɛlɛma. Nin bɛ bɛɛ de dɔgɔya n ko n bɛ n'o kuma fɔ nin ye min fɔ ne ma i tulo kana a mɛn. Mais tanti cogo di tantɔ. Nin ma aw ba yɛrɛ to yen kuma tɛ ne ma ko ne tɛ dɔ wɛrɛ ye ko ale buramuso terimuso kɔ ko ni ne ma ɲa n ka nafigiya kɔ ko ne ka dan kɛnɛ ma ko ale kana ne se ye so kɔnɔ dɛ. Mais tanti mais mun na e m'o kuma fɔ an ye mais mun na e m'o kuma fɔ an ye. Ni ne y'o kuma f'i ɲɛna aw bɛna a labila n'an mana labila maa ka furu sa sababu kana bɔ ne ma. Mais tanti o n'a ta bɛɛ e kɔni t'a fɔ k'e filɛ nin ka du bila i den de kama. Miji ye jumɛn e den ko nka e den de don. Nin ye ne dɔgɔya don dɔ ne kumana nin fɛ nin de ye ne minɛ ka miseli ta ka ne ladon miseli wo fɛ ka labɔ kɛrɛ wɛrɛ fɛ ka fɔ ka gari don ne la fo i ɲɛ. Non tanti ni kɔni ye de dɔ ye sa walayi hali kun ka nin kuma fɔ an ye. N'i y'a mɛn i bɛ taa yɔrɔ la i bɛ bonya yɔrɔ min na i bɛ taa yen de. Donc n'i y'a faamuya o de kama e ye du bila. O kɔni don dɛ. Tanti ne bɛ mun ɲini fɛ ala kama kana du bila e ka taa du kɔnɔ n bɛna fɛɛrɛ tigɛ nin na i y'a faamuya n bɛ solution sɔrɔ nin ko in na. I ko ten. Awɔ n ko ten. Ayiwa. I y'a faamuya. Ayiwa n y'a mɛn. Awɔ. N'i ko ten n bɛ to ka taa. Awɔ. I bamuso dun. A bɛ baasi foyi t'a la. I bɛ n ka foli f'a ye. A b'a mɛn a b'a mɛn an ba. N ce. An ba. N ce. An ba.
Ankle. Ma, muramuso. Ah? Sobako. Ubaya ken. Baste gon. Bashi first. Alhamdulillah. Nse. Ba. Fini mi melaw e boto e alla je ka soro ka dongon. Oh, mo ben fini na mbura yi. Muramuso. Ni fini mai na. Genre du mene fait tantori de. E cede ya ko foyi te fini na. Awo. Ne bora anya na so sisa. Ama foyi fo. Ne ce dunyo fo e ce filla kusabara ka daka e ce mallamo ni lamon ye fiyo ayaka dimseni abeke du kono fuka na akoroba ya kase ni akeyama muso foyi te du kono min sona ka ni fini sugo yadu muramso era ka jatemene ni mami e tato e kare kuna sisa na tigi te do yala o tigi be se ka don ayere ka foko e furulen do walma e furulen te wa Tiana o don mano. Yaro don mano gode. O kama ikato ka laje ka fini sutora lo do doni. Obe ibo nye kalite do ka laje lima. Ya fam? Awo. Ni ya fam ajara nye. Musokoroba do. Abe no bashi first tala. Ni yere bora ka to so no bashi tala. Onela ni bashi tala. We ko bae. Ibe nga fuli fai. Abame. Nga memi fiye ka gelea. I jantu ibura muso ina ko sebere. I jantu ala eredi. I kala dunganye. Kana ko kala fiyo mi ma toro. Ka daka ni ye fen fe ki ibura yin. Ni yere ibura soro domina. Obo nyogo ne saraye. Ni ga kuma famia. Ne baridu. Ni ne ma abunya ne ta dowayo. Na la sonawa. Ni ga bashi fositi sama. Ni afa ma jaranye. Musoro be. Awabe bashi fositi. Baso itala kon. Ni tala ibe nga fuli fai. Ibe nga fuli fo iti awye. Ma ketula. Kame. Modo bimoko ti chisa. Ega ntotola resa bina dona nye go kulenyine nye. Ko mumelega ni fini na adonse na abosi. Ma. Sama karami. Ma. Ça. Hey. Attends. Genre. Ça va? Oui, ça va. Avec ton godi? Alhamdulillah. Va. Et donc, on a raté. Ne nana sɔrɔ maka e t'a dɔn ma taara yɔrɔ min na. Non, wala de bɛ dugu jɛra ni mama na wa. Ne dun ɲɛ b'a ka da sɔgɔlen na ma fɛnɛ solila ka bɔ ka taa min. Kɔrɔ. E b'a ne bɛ ka mun fɔ mun ko la. Nin bɛɛ dara ka ko kolokololen de. Dara de nɔ nin bɛɛ o. Ni mama deli ka soli ka bɔ tan fɔlɔ ka sɔrɔ a ma fɛn fɔ mɔgɔ si o tɛ se ka kɛ o. Kɛcogo foyi t'o la n kɔrɔ. E yɛrɛ k'i miiri dɔrɔn. Ni dara n'a ka dangadenya tɛ dara bɔ ka da don ko. Genre. I tɛ n bolo a la dɛ. Mun ye dara nɔ kɛ nin ye. Mais dara nɔ don o kɔrɔ. Ne ko mun de la ni mɔgɔ ye kuma fɔ aw ye a bɛ don ka bɔ de. Ne hakili la ne ni e ye nin kuma kɛ siɲɛ kelen tɛ siɲɛ fila tɛ ou bien. Mun dara ko bɛ yen. Mais ale yɛrɛ an lase nin bi jɔ tan n y'i jɔ n yɛrɛ. Tɛmɛ ka na yan dɛ. N bɛ ka kuma i fɛ i b'a fɔ k'i bɛ taa ne mun ye bolo ye de. Kɔrɔ yɛrɛ de b'a fɛn dɔ jaa don. I ti k'an ye bolo kun ta ka bɔ n kan. I y'a faamuya. Ne ma mulubaya ye. N nana sɔrɔ maa tɛ yen maa bɔra o de kɛ an ka solution ɲini o la i b'i jɔ ko dara. Mun ye dara nɔ kɛ nin ko in ye. Bon problème t'a la sa an k'o kuma bila solution min bɛ se ka sɔrɔ nin na an bɛ maa ye cogo min na an ɲɛ yɛrɛ la an k'o ɲɛɲini fɔlɔ. Ko nin dabali bannenba de bi. I m'a ka soli ka bɔ. Dara bɛ fɛ k'an kɛ dangaden de ka fara yɛrɛ kan kɔrɔ a bɛɛ n'Ala cɛ. A bɛɛ ni Ala cɛ n'i ye dara ka kuma fɔ yan tuguni n bɛ don i la. I y'a faamuya n'i ye dara ko kuma fɔ yan n bɛ don i la. Non. Problème foyi t'a la. Ne ko mun de la tɛ se ka mɔgɔ bonya de. N bɛ ka kuma f'i ye ko dara nɔ tɛ halisa i bɛ n dala ko dara. Cɛ n bɛna mun f'i ye dara y'i kɔrɔ de. A bɛɛ ni Ala de cɛ. Mais kɔrɔ a mana kɛ ne kɔrɔ ye cogo o cogo a mana kɛ ne kɔrɔkɛ cogo o cogo dara bɛna a tɛna se ka ne tɛna sigi a lajɛ dara k'an kɛ dangadenya nɔfɛ o tɛ se ka kɛ o. E la cɛ nin ko bɛ dara ɲɛsira la e yɛrɛ ka tiɲɛ fɔ dɔrɔn e min ye kɔrɔ e ma fɛn min k'i cɛsiri ko ye dara de bɛ n'o k'a cɛsiri ko ye. Yɔrɔ dakuruɲa kelen m'o f'i ye bi n'an ma ɲɔgɔn minɛ
wulu be kulera na ben alache e me ne koro be kadine ne ma mo shi tugu am ne ano be kadine ne be pe buya fene me ni mi limiti dépasser ne be chene fo ya ma fanga ni kuma blan ikulo be na ma fanga ni kuma blan sisa ba do be mungia ibeta tantifi am to kata romna ibeta la na soro mabi o tan kon la ma wole telephone na niya so ya famia non Foni bora fona. E muso furu le rega ke be bode bi soma. Foni comme ça. Moi je suis tard dans mi temps la fo moi chi. Che bone de la santé bora finira. Che yen toro sa munyera. Kura te kona ke ebe ya isa wale la mi kali wo ke be bo yere ma te fo. Mi je ne pas mi chiena. Ni ma sabali a ben ko ne che. Ya ite muna be kwala. Ese gamuni. No wari ki rega to ni. Ja, tiga wara tanere kama. Ha? Chi, aya barika ala ku. Chana I jamana. I nyinana re. Wala I ble e nyinana. Je te permets pas. I bona la. Je te permets pas y avoir est-ce qu'il l'a moi? Et toi, il y a un téléphone. C'est toi un téléphone là. Mon mangane bien. John. Mon gars. Oui, je mon bien. Ma fenda. Iti dabo anga kula. Neni chali ba ngokuma re. Ni chali ba ngokuma étranger tsanga ni dado anga kuma la. Aya kuma timne eba kalama. Eba kalama. Ika kuma ina re. Hani tsanga muru dwi wona ya no. Mungera. John, il date à là. Donc ne le bien. Ne tara. Ne mu fo ay ga gele. Ay mo ko lo la du mo ala fiya. Ah famia. Ante danga okulu la do. Ame bien tu wa okulu. Bila mo bitane ni kuma ni ko yema tanto. Ni kuma ni ko yema ta plus ne nyana fene. Quoi? Emna siga muneke. Che bora ni je tuna dara. A ben ala che tuna dara ene. Etenere. Etere. E mo foi que bila ala mo foi. Nere. Memi fiana ke. Iyera to sutura konna. Suno ni ngomi kuma ma dongodo. Bile bi yere laja odo. Wallahi bile ipi yere laja bi dumali na itini yere do. Ja. Iyera to sutura konna le kulubena. Ite pas mo dala la, o sutura te no ko di tume. Ne furde ma wakati ne kon ba kala ma kon yoro. Ha? Ibi yere ga chaw yi mo wonyo nyokoro ya no yoro. Jore kon beni do sa. Wallahi bile bi ne do amasanga kuma. Ebi ne do pere kateme ali baka. Jorge sabali. Ato kokito. Niem ko suge tanto. Ko ne ngan tagara fe enyana. Ne ben tagara fa chem nyana o ea. Ne ten tagara fi nyana re. Ni ma clean dia no shinyo. Ntadi bintadi shi. Na bi mai kita sosa. Kita diwa. E fe ne ga jama jo elaya. Ha? Ibi ita ke kene maru. E bene don so ko. I bene don très bien. Clean dia. Je clean dia. Ne ba ko bla darona. Ne ba ko me bla ka tarab. I ma fo ya la folo wa le bile jo. Clean dia no. E bene so ko. Allah ne bina ko yira Jordan du mon yake amma sigi ko no e ma do jour jamana ça fait ce jour balmo ko comment sira jour la jour bin hyperene kuna
ni jour mi tagaman ni no fe no mo na no koro ko ni ni ju wallahi billahi e menem na fe ira jour la sa ni bora jour la mi ta bam suri nere ma foi de famia sisa musoroba mi makula uba fo kubu gacha la sigide kede kasoro kanu de un take me na fusiri ni be kilingili na alo sona ne mijo ni na ku e ala mi teni do alisa numa fo shire famia me wina fa Musa te foshi la du mona no nantangolo yako dore taw u keli alendo doni la doro be fega ne che yelema ka kunyo ne ma atikedi wallahi atikedi e olu nyati fega daneka olu muso nyati fega daneka ne mijo daka atisa wallahi bile wo balma muso nyoko shileni o fene ba ka chela sigila kana fo kabe ne tajiri de bude e ala akere e ala nyanare menebe na fusiri ni bedila nunu tele don wallahi ne ruga ternusi me utakalam Aisha ni Fatim fenete kan sinam suyata mbe nunu don kama ngorodi ubu dafo ngata kamuka ai Aisha ko ni mboko bele wallahi billahi genre de kama ni be mona dunanela membe na mpon wara gulu konnala me genre be ni sasa Musa. Hey, John. Musa. Ça va? Ça va, Ça va. Egwe ne bla tamani. Ne tara faram pe fene mama e. Ne bla tanje ne ba fi. Ne mai. Ka kira ta tuna siri fene fi no. O debi ku jira gale mama ya nyela. A term so fe be ama. Ne tara u pe fi no. Me ma ti no. Mais ma bina ta yoro jume klina sa e ala. Goro. Yoro ne nyebe ko na tuguna. Ni be dara le noy. Anga dara de wula ta ma no fe. Nego John. Kuma bina doué kulo kono san jume de kabeto ili. Hein? Afona ma kanga dai ni kuma ina. Maya bega problème. We cheo. Nga ega kulushi bobara frane no kibibiri ga to talaje. Problème me ni mijo dara isera ka solution yino la. Ibe ka bo kata ibamu yini. Est-ce que mijo bo boya? Ne mu yi koro abe ne boya. Hein? Dara ko nite, amuso ko ni fenete. E muso be jone boya du kono. Ete mun kana ma problème plein du ngono ya. Abe doni me ne de kan. Me ka ese ko me solution yino la bini jonda la ko dara du nta dara ya bota. Ne mo mana ko yi. Musa, kana fi be ko ta ko do ngono. Mijo ko problème ma ta tekele. Ma ta ga gele ne ma. Orla ne wulle no ganjo. Ni dara kuma fo bali fo. Ni dara kuma fo bali fo fa to na sirigi ma ugo. Nego, mune be ni alisa. Hein? Ta bo madala quoi. Ni ko madame le folere. No kan parce que ne ba don. Billahi ala ne beta dara no fe. Dara be yoro ne beta dara la ko ka bo o ko no kana na. Na beta ma bo ro na. Parce que ale ka danga den ato ni ma so bla. Nte danga den ere ya. Ni ko te blata. Bak me barala koi.
ba tun bɛ baara la tantɔ de han problème dɔ bɛ ban dɔ bɛ na dɔ bɛ ban dɔ bɛ na maa tununnen don o bɛ sen na dara fɛnɛ ka ko bɛ sen na junior n'a muso fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn na ne de du denkɛ fɔlɔ ye ne bɛna se ka ni problème bɛɛ gérer cogo di sa ne de filɛ nin ba jɔyɔrɔ la nin ayiwa ala ne filɛ nin ne bɛna n ka ko di e de ma dɛ ka d'a kan maa si den kelen tɛna se ka ne dɛmɛ dugukolo in kɔ kan ne ye ala tɛ ala n b'a ɲini fɛ ka n dɛmɛ yaasa n bɛ se ka nin problème in bɛɛ résoudre cogoya min na ayi n'a ma ɲɛ kɔni ko ba de tun bɛ ka nin problème in bɛɛ résoudre yanni ne ka na ko ne de filɛ nin ba jɔyɔrɔ la sisan ni ala sɔnna ne tɛna boli nin problème in ɲɛ dɛ ne fɛnɛ bɛ ko bɛɛ kɛ yaasa nin problème kelen n ka se ka résoudre ne b'a dɔn ala bɛ ne dɛmɛ nin na ka d'a kan ala yɛrɛ ko ten maa o maa i bɛ fɛ ka ko de dilan surtout balimaya ko walayi ala bɛ ne dɛmɛ ala m'a ɲini fɛn dɛmɛ n'o tɛ baasiw bɛna tigɛ ne la dɛ ne dun t'a fɛ o ka kɛ